أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وإمام المتقين القائل في حديثه المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وبعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدين تفسير في الله جبا ما فوق ولي من دون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهينا ككشنا كبرك الله كجدينا وكلنا بلجلنك شهر رمضان شهر مبارك أم كلو بركة ملا الله يافا كلو بركة كلو الله كهينا كلو ممدو مانتون كلو teve shirifila ine wati suganti ka boloda ange wele bla dina jetrauma ange seka kalo intonobo akana teme ankan gwansan anke na je ka masala dina baroka dine masala ana kuma kan o hukmu kono bi anye wele bla anga dina jetro do ma mi mo godugulente jamana in kono mo godugulente bamako kono ya Sheikh El Fadil Muqaddam Usman Tarawele wal maykafo benkan Usman walmaikafo El Mubashiruna Usman Usman ay anga wole jabi amina foli blala ninga soro katmeni walanda e usal yanga wole jabi ajaranye ama bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مقدار على كان اسمه تيمي جرانا على كان باتوكلو منه حمينا كومنون بانا على كا بغلا ام بي جورفون فنان باجينا الله سبحانه وتعالى في على كا انكشاب بلجلما سمولو موساكا على كان نويا تو تيمي على كا جيران بلا كا او يرفو كا او بركدا ان شاء الله او تيلي شريفلا مقوي كلا كان تشغربا يرفو ka wali mando ka dugaw kay ka dugaw ñina fe nale bibina mali dine ko belejele tambe ka khalifa la ka leke ho conseil islamique a ñama bay alaka bunya kono ani alaka hibba kono alhamdulillah ambi dugaw kay alaka tafanga di anama wala mbaw yere fo kusube ka wali mando an weleli la kana an sigi ana ka je ka baroke sumolo bay hukmu kono la inshallah aywa alhamdulillah nya fo yo chugo ninde Sheikh Muqaddam Usman Tarawele ni tu ya ka fuli ustaz nambora amba fe ange masala wala ndami kambi we wala ndana fama bay wala ndami islame bela jele mago bala nga kerengere ala bi mal islame lu mago bala katme mo chamanka we jumay islame ka kiliya wahdatul muslimin islamo ka ñogon kanfo ka don dakile ka bo dakile o ye fenye bi mal islamé ya mako bi ala kuma na fe islamé akaka ake fen dama do lame ala kan no ye qur'ana gafe kon nay o gata se ala kiraba kuma no ma fe ka don na ya soro la ladil ka muno be ala ka kuma no na ani ala kiraba kuma no na fo gata se anga mantu sabete meno mano ye ma nyumante meno inshallah na rasul wala na ya jara nyo ko sebe mutar ambi fo ko sebe ki i wali mando ka an lame bagaw na fle bagaw ko be fo ko barkada na ngo slame ko be ambata jinye slame be ka be antina fo ko mali doro kerengere yala mali mago bala mali en de mago bala mali slame mago bala la diɲɛ bɛɛ mago bɛ bɛn de la pour que diɲɛ bɛɛ ka se ka lafiya ka da kan n'i y'a lajɛ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i kelen tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye k'o bɛ kɛ fɛn ye k'a bɛ se ka diɲɛ nafa n'a ye nka n'i farala hadamaden dɔ kan ka jɛ don jɛkulu dɔ la walima ka fara jɛkulu dɔ kan a ka ca Ala fɛ i bɛ baara min kɛ ani i bɛna ni hakilina min ye i bɛ natija min sɔrɔ o la i b'a sɔrɔ o ye jama ka hakilina ye o ye jama ka fɛlan ye o de la Ala subhanahu wa taala a b'a fɔ silamɛw a ye ɲɔgɔn dɛmɛ walima kira ka hadisa dɔ bɛ i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a ko al mu'min lil mu'min kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'dan silamɛ ani silamɛ ɲɔgɔn cɛ walima mumini ani mumini ɲɔgɔn cɛ k'aw bɛ i n'a fɔ kogobolo di walima aw bɛ i n'a fɔ ko jɔsen kogobolo ti ɲɛ fiyewu
biriki kelen pe n'i y'a fara fara ɲɔgɔn kan k'i bɛ yɛlɛ n'a ye Mukhtar solution to o kogo jɔli la walima solution to o so jɔli la nka so bi jɔ ni matériel de i bɛ taa sɔrɔ nɛgɛtigi n'a ka nɛgɛ bɛ na mansɔnkɛ fana n'a ka siman nɔninen bɛ na min fana bɛ mesure ta o fana n'a ka mesure bɛ na aw bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ten aw bɛ kogo sɔrɔ walima aw bɛ so ɲuman sɔrɔ kira y'o de misali ta k'o di silamɛw ma ko silamɛ ɲumanw walima muminɛw an ka kan ka kɛ ten de n'an kɛra ten baara bɛ ɲɛ an bolo an dɔ bɛ ɲɔgɔn dafa donc o la Ala subhanahu wa ta'ala a b'a fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ a ko ati'u llaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum a ye kɛ adamadenw an ka kɛ Ala fɛ an ka tugu Ala subhanahu wa ta'ala kɔ ka Ala subhanahu wa ta'ala bato ka tugu alakiraba in kɔ sallallahu alaihi wa sallam an kana fara fara an kana ɲɔgɔn sama sama an kana ɲɔgɔn sɔsɔ sɔsɔ an kana hakilinaw bɛ se ka ɲɔgɔn bila mais dusukun kana to ka ɲɔgɔn bila ko n'an y'o kɛ fatafshalu o kuma Mukhtar n'o kɛra dɔrɔn an mago bɛ min na an t'o sɔrɔ fashalu bɛ na hadamadenya la fashalu bɛ na silamɛya yɛrɛ kɔnɔ ko n'o kɛra dɔrɔn fanga min n'an b'a nɔfɛ ani résultat min n'an b'a nɔfɛ tigitigi an t'o sɔrɔ donc nin ye Ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ka laɲini ye k'a ɲɛsin anw yɛrɛ ma mais Ala bɛ nin laɲini anw ye mun na a foyi tɛ se Ala ma o seulement adamadenya bɛ se ka dilan cogoya min na ani maaya bɛ se ka dilan cogo min na Ala bɛ nin lakale an ye nin cogo de la donc o de y'a kɛ Mukhtar adamadenya mago bɛ bɛnna kosɛbɛ surtout silamɛ n'i y'a faamu kuranaya in kɔnɔ o bɛ i n'a fɔ ni an bɛnna a ye o nafa fɔ ni an farala fana kɔlɔlɔ min b'a la a y'o de fɔ an fanga bɛ ban n'i fanga banna ka ban barika t'i la donc hakilina o hakilina b'i la i tɛ se k'a défend bilen donc jama jɛlen bamanankan na an b'o de fɔ ko jama jɛlen o de bɛ bi fɔ donc n'aw ma jɛ dɔrɔn bɛɛ bɛ t'i ka fan donc a ka ca Ala fɛ baara tɛ ɲɛ an bolo alhamdulillah Usman nin ye kuranaya belebele kuranaya min hali n'a dara nin kan k'a dɔn k'a fɔ an ka kan ka ɲɔgɔn minɛ ko ni bɛn ma na ni fɛn min an ka maakɔrɔw b'o fɔ ko bɛnbaliya tɛ se ka na n'o ye bolokɔniden kelen yɛrɛ fɛnɛ a tɛ se ka bɛlɛ ta inshallah n'i y'a jateminɛ an ka kuma dɔnnaba dɔw b'a ye n'o ye an ka shayiruba dɔw b'a fɔ i n'a fɔ an y'a zana da i yɛrɛ ye cogo min k'a fɔ bolokɔniden kelen tɛ bɛlɛ ta mais o b'a fɔ ko ta'aba rimahu iza ijtama'na takassura wa in iftarakna takassara ahada Allahu akbar n'i ye kala caman fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn de kofɔ quoi silamɛya mago bɛ nin bɛn yɛrɛ de la fo an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka natija ɲuman sɔrɔ fo an ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka résultat ɲuman di donc o de la ko kala n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a n'a ka dɔgɔya bɛɛ a n'a ka fɛkɛya bɛɛ n'i y'a caman fara ɲɔgɔn kan ba Mukhtar ka a di mɔgɔ kelen ma k'a k'a kari la a tɛ fanga sɔrɔ walima a tɛ se k'a kari nka n'i y'a fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka kala kelen ta k'a di ne ma ka kelen di e ma ka kelen di nin ma ka kelen di maa wɛrɛ ma ko takassara ahada a bɛ kari kelen kelen donc hadamadenw n'aw farala ɲɔgɔn kan o de bɛ hadamadenya yɛrɛ nafa di o de bɛ hadamadenya yɛrɛ sɔrɔ di aw mago bɛ natija min na o de b'o di nka n'an fara farala chaque fois an bɛ kɛ i n'a fɔ nin fɛn masina donc si tɛ se ka résultat ɲuman sɔrɔ i yɛrɛ donc silamɛ bibi in na wallahi Mukhtar maliyɛn yɛrɛ mago bɛ bɛn de la surtout maliyɛn e yɛrɛ ɲɛ bɛ Mali taabolo la bi a kɛra bi na guwan sini na bilen bɛɛ b'i ka fan bɛɛ ko k'i ta ye tiɲɛ bɛɛ ko ale ka seku karisa bɛɛ ko ne ka mazhabu karisa bon an bɛ taa tila o la kuma jumɛn k'an bɛ silamɛya yɛrɛ defa i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔba tun b'a zana d'an ye ko silamɛya b'i b'a fɔ ko jirijuba an ka kan ka jiri in de lakana mais n'an bɛɛ taara an toro an ka bolo kan e b'i ka bolo kan e bɛ k'o défend nin fana b'a ka bolo kan o bɛ k'a défend nin fana b'a ka bolo kan o bɛ k'a défend donc i bɛ bali ko la tuma min na jiri ju tigɛbaga dun b'an bɛɛ nɔfɛ k'a tigɛ donc an bɛ bali ko la tuma min an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ duguma dɛ donc silamɛya mago bɛɛ bɛnna kosɛbɛ kosɛbɛ surtout an maliyɛnw an bɛ taabolo défend kojugu an bɛ taabolo défend kojugu bɛɛ n'i ka taabolo don ne filɛ b'i dɔ la e b'i dɔ la i b'i ka parti la tiɲɛ don i ka parti défend mais karisa to yen a k'a ta défend mais n'i ko fɔ karisa k'a ta bɔ a hakilina bila ka tugu e hakilina kɔ
bon edu eti kiraye papier te bolo ke be ga ne jurumu sebe ki be ga ne yɛrɛ baraji sebe n'an sera lahara fana e tɛna se ka ne sunna don ne tɛna se k'i sunna ko bɛ masa min bolo an b'a to o de ma donc an ka jɛ ka diinɛ in k'a défendre o de la kuranɛ b'a f'i ye kuma dɔw la ko bɛɛ k'i ta kɛ bɛɛ k'i ta kɛ i bɛ min dɔn ala ko la mutare k'o kɛ ne yɛrɛ bɛ min dɔn ala ko la ne k'o kɛ an k'an ka hadamadenya dilan ɲɔgɔn fɛ an k'an ka maaya dilan ɲɔgɔn fɛ o kuma n'an sera ala ma ala yɛrɛ b'a dɔn man ahda minkum sabila jɔnni de ta kun ye tiɲɛ o ko tribunal n'o kiiri o bɛ ala de bolo donc maintenant fara-farala yan k'an ka tribunal k'an yɛrɛ ye k'a k'an yɛrɛ ye an dama juge an bɛɛ bɛ a ti ɲa mais Ustaz Usman an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi i n'a fɔ i bɛ a kalama balaw bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ye ɲɔgɔn fa neni dɔw b'a la ka ɲɔgɔn ba neni dɔw ye dɔw bolo tigɛ dɔw ye dɔw sen tigɛ n'i ko an ta in kɛ dilan sisan an kɛ se ka bɛn o kuma n'a fɛ o bɛ kɛ ni intikamu ni tajuru sara ye wa walima o bɛ kɛ ni tasamuhu de ye sa de parce que nin fila fana bɛɛ silamɛya y'a fila bɛɛ fɔ intikamu bɛ silamɛya kɔnɔ ni maa y'i senkari a senkari ni maa y'i ɲɛ ci a ɲɛ ci bon yafa dun fana bɛ yen yalima an ta in sisan a bɛ se ka dilan ni nin fila jumɛn Mukutara a bɛ dilan ni yafa de a bɛ ye i n'a fɔ an ye kuranɛ aya min f'i ye daminɛ la a kuranɛ aya laban na ala b'a f'i ye isbiru inna allaha ma'a sabirina isbiru intikamu ye wajibi ye silamɛya la silamɛya ma ban tajuru sara ma n'i ye maa tulo tigɛ sariya la k'i tugu ka maa tulo tigɛ sariya la i yɛrɛ fana bɛ minɛ k'i n'i lajɔ k'i tulo ɲɔgɔnna tigɛ a ɲɛgɛn k'a sɔrɔ a ma kɛ ne dantɛmɛ n'i ye maa sen tigɛ sariya la a tigɛ ne dantɛmɛ dɛ i y'a tigɛ ni position kelen min ye an b'a tigɛ n'o position kelen ye mais ala ko n'i sera ka sabali k'o de ka da ale ala subhanahu wa ta'ala ye bon ala yɛrɛ dun fana a ko ale faralen tɛ nafolotigi kan a faralen tɛ tɔgɔtigi kan a faralen tɛ jamatigi kan nka ale ala faralen don maa sabirina sabalibagaw de kan donc an b'a ye o la k'a fɔ sabali in de bɛ se k'a bɛɛ dilan Mali bi yɔrɔ min na bi dɔ kɛra an na dɔ kɛra bɛɛ la dɔ kɛra bɛɛ ka mɔgɔ la mais n'i ko sisan ko an ka bɛn n'i ko k'an ka bɛn n'i ko ko min kɛra min na bɛɛ k'i ta sara Mukutari o tasara yɔrɔ la a tɛ sɔn ka ɲa i mago bɛ ɲali min na o le kɛ a ka ɲa a bɛ tiɲɛ ka taa fɛ a bɛ tiɲɛ ka taa fɛ donc a kɛra min na e ka sabali i k'a to ala ma e ka sabali dɔrɔn i k'a to ala ma kuma dɔ la a kɛra i ka mɔgɔ dɔ ɲinɛma mais a kɛra ala min ɲɛna a ma ko ɲinɛma dɛ cogo o cogo o ala b'i ta sara o ala b'i ta juru sara d'i ma yomal kiyamati jɔ donc an b'a ye k'a fɔ Mali bi yɔrɔ min na bi Mali mago bɛ sabali fana de la pour que bɛn ani bɛnbɛnbɛn a bɛ se ka na jamana in kɔnɔ cogoya min na jamana bɛ se ka bɔ nin degunba in kɔnɔ cogo min alhamdulillah sa bɛn ye koba ye kojugu ni an ko an bɛ kuma kan a k'a dɔn k'a fɔ waati yɛrɛ tɛ an labɔ waati t'an labɔ mais halisa n'a y'a sɔrɔ la faranga minnu b'i bolo ka sɔrɔ ka se an ka kuma dacɛw ma ala sɔnna an b'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ an basé comme an bɛɛ maliyɛnw de ye yan surtout an bɛɛ silamɛw de ye an bɛɛ diinɛ baarakɛlaw de ye yan n'i ye an ka diinɛ mankan n'a a kɔlɔlɔ bɛɛ jateminɛ an b'an ka misali ta an ka cɛkɔrɔba de la wallahi kaban dumisɛnnin an b'a ka wajulu lamɛn an yɛrɛ bɛ taa arajow la an b'a ka wajulu enregistré an bɛ taa an b'a joué o de la hadamaden ne bilasiraba ɲuman b'i la a ka ca ala fɛ e fana tɛ kɛ filiba ye donc an tun bɛ Sɛrifu Usumani Madani Hayidara an b'a ka wajulu lamɛn a b'a jira an na k'a fɔ baara o baara n'i b'a kɔnɔ f'i ka sabali a kɛra ale la an bɛɛ ɲɛ bosonnen na a y'a muɲu a fɔra a ma an ɲɛna a y'a muɲu a ye layidu ta k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ Mali diinɛ ko lafiya b'ale de bolo ale bɛ layidu di ni ala sɔnna a ma ale tɛna donc o lafiya an caman bɛ yen nɔ an b'o de bolo bi an b'o de bolo bi o sɔrɔla jumɛn fɛ dɔ ka sabali o sɔrɔla jumɛn fɛ dɔ sɔnna a ka k'a la ale k'a muɲu donc fo an ka lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana o ye tiɲɛ an b'a ta alakira la bon mais alakira tɛ yen bi dɔw bɛ yen o
nɔnabulaw bɛ yen ulama warasatu anbiya voilà donc n'o ye tiɲɛ ye donc an fana ka kan ka exemple de ye wa an y'a ye fana k'a fɔ ale sɔnna ka sabali n'ale sɔnna ka sabali ko dɔ kɔni dilanna ale fana ka sabali kɔnɔ donc o ko dilanni kɔnɔna na an fana bɛ exemple dɔ faamu ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni maliyɛn silamɛ bɛɛ kɛra tan maliyɛn wajulikɛla bɛɛ kɛra tan bɛɛ y'a faamu tan est ce que mankan min b'an nɔfɛ tan ni kuma misɛnnin min b'an nɔfɛ diinɛ yɛrɛ kɔnɔ ani silamɛya kɔnɔ est ce que an tɛna lafiya wallahi a bɛ ban an bɛ lafiya a bɛ ban donc Muktar an bɛ min fɔ silamɛw ye dɔrɔn wallahi silamɛya ye sabali de ye silamɛya ye muɲu de ye silamɛya ye i k'a to a ka k'i la an bɛ se k'a fɔ bamanankan na an b'a fɔ ko dusukun tɛ se ka kuru i n'a fɔ ko kunbere tuma dɔw la hadamaden bɛ i bɛ muruti i yɛrɛ ma nka n'i sera ka sabali ka se ka i dusukun muɲu i dusukun la sabali ka minɛ o de b'i nafa donc Muktar vraiment an bɛ o fɔ Mali silamɛw ye an ka sabali an k'a dɔn k'a fɔ maliyɛnw bɛ k'an lajɛ maliyɛnw mago b'u ka diinɛ la maliyɛnw mago b'u ka silamɛya la maliyɛnw mago b'u ka silamɛ ɲɛmɔgɔw la surtout bon ni si tɛ se ka kɛ fo an bɛɛ k'an sigi an ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma an ka sɔn ɲɔgɔn ye an ka da ɲɔgɔn na an ka tugu ɲɔgɔn kɔ bɛɛ tɛ se ka i tɛ se ka ja bɛɛ ye o ye tiɲɛ ye wa bɛɛ jogo tɛ se ka ja ɲɔgɔn ye o de la mɔgɔ i kɛra cogo o cogo i tɛ se ka mɔgɔ mara ka sɔrɔ fɛnnin dɔ t'a la mais e ka ja ko arabu b'o fɔ ko walesta bi mustabikin akhan la talumuhu ala sha'sin mɔgɔ i kɛra cogo o cogo fɛnnin dɔ b'a la min man di e ye o walima fɛnnin dɔ b'a la a jalaki yɔrɔ ye o yɔrɔ ye mais o tɛ se k'a kɛ k'a fɔ hakilina ɲuman min b'a la k'i bi ban o la n'o bɛ bɛn i ka bɛn ma n'o bɛ bɛn silamɛya dilanni ma n'o bɛ bɛn adamadenw ka don ɲɔgɔn na i bɛ sɔn hakilina ma mais a n'a o jogoni min b'a la e kan k'i pan o kunna o de la a ko ten ko walesta bi mustabikin akhan la talumuhu ala sha'sin fɛn dɔ b'an bɛɛ la fɛn dɔ b'an bɛɛ la mais f'an ka ɲɔgɔn kun o kuma bɛn bɛ na f'an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ o kuma bɛn bɛ na i ka kuma latigɛ tɛ Usman hatta alakiraba yɛrɛ kisi ani nɛɛma bɛ a ye a ka Madina sigi kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ kira sera ka Madina ka bɛɛ don tɔn dɔ kɔnɔ ka sɔrɔ hali u tɛ diinɛ kelen ye kojugu ka silamɛw don tɔn dɔ kɔnɔ tɛ dɛ sa yahudiyaw nasara k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc o kɔrɔ hali an ni minnu tɛ diinɛ in kɔnɔ a ka kan an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kulu dɔ la ka yafa ɲɔgɔn ma ye Muktar o de ye hadamaden o de an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ de ye silamɛ ka baara ye o de ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ silamɛ man ka i wasa ne k'an wasa don dɔrɔn parce que ne ni e bɛ mazabu kelen na k'an wasa don i la dɔ in ye mun kɛ i la foyi parce que ne ni an bɛ quartier kelen kɔnɔ dɔ in ye mun kɛ i la foyi la an tɛ diinɛ kelen na mais hadamadenya y'an fara ɲɔgɔn kan hadamadenya o b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ye hadamaden de ye an bɛɛ ibnu adam de donc n'o ye tiɲɛ ye ka ban hakilinaw de bɛ se ka kiraw cira u hakilinaw tun tɛ kelen ye o wallahi hakilinaw tun tɛ kelen ye diinɛw tɛ kelen ye fɔcogow tɛ kelen ye hali sariyaw tɛ kelen ye donc fɔcogow yɛrɛ la u ka fɔcogow fana tɛ kelen ye donc mais n'an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ kelen nɔfɛ o sɔnna ka o mɔgɔw dɔw fara ɲɔgɔn kan o yahudiya dɔw fara ɲɔgɔn kan o sɔnna k'o chrétien dɔw fara ɲɔgɔn kan o sɔnna ka hali o ladiniya mɔgɔ minnu tun bɛ yen wagati min na k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mais e ko k'o kira in de ye e ka dungare ye i bɛ k'o de lajɛ pourquoi e bɛ dɛsɛ o ye fili ye pourquoi e bɛ dɛsɛ vraiment o ye fili ye i man ka dɛsɛ o la maa dama ni alakira de y'i ka dungare ye alakira de y'i ka kuduwa ye maa dama n'o ye tiɲɛ kɔni i man ka dɛsɛ o la donc Muktar silamɛya kɔni ne bɛn yɛrɛ t'a kɔnɔ baara tɛ a tɛ ɲɛ wallahi ne bɛn t'a kɔnɔ baara tɛ ne bɛn t'a kɔnɔ baara tɛ ni hadisa fɔlɔ min n'an y'a fɔ n'o de ye al-mu'min lil-mu'min i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hadamadenya tɛ taa fiyewu a tɛ taa kɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛw tɛ wallahi parce que n'i ko i bɛ so jɔ i y'a fɔ cogo min siman bɛ na cɛncɛn bɛ na olu ɲagami ɲɔgɔn na o t'a bannen ji bɛ tila ka k'olu la ji bɛ tila ka k'a la ka tila biriki bɔlen kɔ a tila k'a joint k'a sɔrɔ Muktar laɲini ye kogo kelen de ye ka yɛlɛn dɔrɔn a fɔ nin bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ de ni u ka intelligence bɛ na nin bɛɛ n'i ka matériel bɛ na donc silamɛya fana an silamɛw mago bɛ nin hakilina in de la kosɛbɛ kosɛbɛ Usman waati korona a diyara n ye e bisimilali diyara an ye kojugu an ye nafa sɔrɔ baro fana na inshallah i ka duwawu ani kuma datugu kumaw Muktar an bɛ foli kɛ an fa la ani an ka cɛkɔrɔba la Gale inshallah
c'est hadamade kana sababu ko ki kana to dama e kana jidama na Muktar kana nyine sababu fene ko wallahi kana sigi yanno file bagaw kan file me bagaw kan lame o sababu nyuma ambo fu no ye anfa ananga chokoroba ye ananga dine nyamo ye no ye Sheikh Ousmane Madan Haidara amba fu ka wali mando anaka demeya inshallah ka dugaw ku ye ka tila ka dugaw ɲinu fɛ ka silamɛ diinɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ka dugaw kɛ sunkalo timɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ala k'a jira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ batoni fitinin minnu k'a kɔnɔ ani an bɛ dugaw fitinin minnu k'a kɔnɔ ani an bɛ sarakati fitinin minnu bɔ a kɔnɔ Muktar an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala ko o minɛ an bɛɛ ka welekan min bila dɔrɔn silamɛw u ka bɛn u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ silamɛw an ka se ka ɲɔgɔn kun bɛɛ n'i jogonin don bɛɛ n'i ka konin don nka ko in a tribunali tɛ e bolo a kiiri tɛ e bolo a kiiri bɛ ala de bolo donc n'o ye tiɲɛ ye e dun dalen b'o la an bɛɛ bɛ bɔ yan fɛnɛ an bɛ taa kiiri de fɛnɛ bɛ taa tigɛ ɔ kiiri ka kan ka taa tigɛ fɛn min kan n'i y'o tigɛ diɲɛ in kɔnɔ yan nɔ taali bɛ bonya o tɛ foyi ɲɛ bilen donc ko b'a tigi de bolo n'an sera yen ale bɛ sɔrɔ ka kiiri tigɛ min ta ye tiɲɛ min ta ye nkalon ye o kuma o bɛ sɔrɔ ka dɔn mais an kana tribunaliw gosi ɲɔgɔn kɔ yan nɔ ka an yɛrɛ kɛ kow tigi ye yan nɔ a tigi bɛ yen nɔ ni ala sɔnna n'o kɛra an mago bɛ bɛɛ min na an b'o sɔrɔ donc an ka se ka ɲɔgɔn kun dɔrɔn ka ɲɔgɔn kun ni ɲɔgɔn jogo ye ka ɲɔgɔn kun ni ɲɔgɔn ka situation ye an ka diɲɛlatigɛ in kɛ ten ten inshallah an b'o wele de bila bɛɛ ye yaasa bɛɛ in bɛ se ka sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ cogoya min na ni ala sɔnna o la an bɛ dugawu kɛ ala ka sunkalo timɛ jira an na Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إني أسألك بأنك أنت مالكي وسيدي مولاي وثقتي والرجاء أسألك بحرمة الشهر الحرام وبيت الحرام ومسجد الحرام وقبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أن تحب لنا من الخير ما لا يعلمه إلا أنت وأن تصرف عنا من السوء ما لا يعلمه إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين بسر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين الحمد لله أم بدي أنت في شرف الله جباو كرفو دمنا يا فو يجو من أنتو أنا كرمغوي شيخ عثمان تراولي نيمبكو مقدم عثمان والميكا فو بنغا عثمان ton belebele mban fe el mubashiruna o ma nyema do akaramogo do sanwo san obi mawludu kenaw sigi ko kan sojaw yira alakira baka bangini kola antu ya awele biya to malaka kuma anye walanda min kan o de wahdatul muslimin islamew ka nyogon kan fo islamew ka ben islamew ka keleya ya donc ka fo ko yama ke bashi ko anna desera ni ya men ko ben keleya o ba soro ko do de kerila fo eki terun don yede o koro min kerila de ko foyi kɛ magoto de kɛ ka yafa ka dɔn nin kɛra na nka ne yafara ni o tɛ bɛn tɛna fiyewu nka nin kɛra ne na fo ne kɛ n ta juru sara fɔlɔ ni ko i bɛ taa n'a ye ten bɛn tɛna dɛ sabu ne ko i bɛ taa juru sara a bɛ taa wolo ko wɛrɛ la faamucogo ɲuman ala kɛ o di an ma karamɔgɔ an b'i fo k'i waliɲuman dɔn ka TV Sherifila filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ El Mubashiruna tɔnden bɛɛ lajɛlen fo bi i tɔgɔ la ka Ijma tɔndenw fo i tɔgɔ la Mohamed Makiba ani a ka cɛdenw fo ka taa se i yɛrɛ bɛ commune min kɔnɔ an b'a Ijma tɔndenw fo ka Mubashiruna tɔndenw fo Kulikoro fo ka taa se a Bamakɔkaw ma sigida caman bɛ ala bolo ala ko yira an na a k'an bɛn waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah